sabula ay fɔlen do a fɔlɔ k'a fɔ ministre min bɛ sigida lakana ko kunna o ko Bernadette Keita o ko ale kɔni kɛmɛ ka filiba kɛ min bɛ se kɛ sababu ye ka an ka yirintanya an ka kungo kɔnɔ jakungo o ka se ka u sankɔrɔta o ko a ye o fili juguba dɔ kɛ ka ko dɔ latigɛ o fili ma jugu kan ngalasingo mo ka jugu o fana ye tiɲɛ Sikaso ko Faranka wuli mɔgɔw ye député nga fɔ conseiller 11 minnu bɔra PDS kɔnɔ ka na Faranka wuli kɔnɔ k'u ye olu bisimila professeur Akuri Ag Iknan ni ale ye coronavirus ko kɛlɛli cakɛda ɲɛmaa ye o ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko coronavirus bana b'a la ka cayali min kɛ sisan ka jamana kɔnɔ ko nin bɛ sɔrɔ a suguya dɔ ye min yɛlɛmali bɛ sɔn ka teliya kosɛbɛ a ko tɛ wa an y'a to a la ma ko yanni k'a to waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka fɔ kalataw siratigɛ kan a bila nani ko politikimaw kɔni b'a la ka wulikajɔw barika bonya kosɛbɛ jamana kɔnɔ o bɔlen kɔ sa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔ o ko baara fɔlɔ minnu kɛra kalo 3 kɔnɔna na ko b'a la ka o ko jate minɛ walasa k'a dɔn n'u bɛ sira ɲuman kan tubaarikala les Échos b'a fɔ wele olu kansara min o y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na sisan bamaciya walew b'a la ka caya don o don ka taa fɛ ni juguya walew o ko u b'a la ka kɛ sababu ye ni ka jamanadenw ka siran ni jɔyɔrɔ barika bonya kosɛbɛ est-ce que an bɛ siran tuguni yɛrɛ an y'a fɛn bɛɛ ye an tɛ siran tuguni ayiwa a bɛ o ko ye min siranko bɔ ko ye sabula a bɛ fan bɛɛ sisan o ko yɔrɔ min bɛ wele ko Guruma o ko jamana ka tamasiyɛn foyi tɛ yen an bɛ waati min ko sisan o ye aw fɛ yen min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ finitigiw b'a la ka wulikajɔ laban minnu kɛ kɔsa in na k'u b'a la ka sebaaya sɔrɔ bamaciw ma k'o fana ye hakili lafiya sababuba dɔ ye. o de ka ɲi n'u y'u bunte a b'u bunte ka jɔsi mais n'i y'aw gosi a b'u boli u segin sisan wulikajɔ de ni kɛlɛ sɔrɔ so da la kɛlɛ de bɛ kɛ. o ye tiɲɛ. voilà n'u bɛna u b'a dɔn u tɛ segin u tɛ na o. o ye tiɲɛ. parce que an sera yɔrɔ min na bulon fɔ ka bɔ de olu ta kɛra ɲɛdɔnna ye de anw de kan ka taa u ɲini. olu de bɛna ɲini o ye hɛrɛ ye ma tiɲɛ o tɛ hɛrɛ ye voilà donc an ka wuli ka jɔ parce que kɔsa minnu kɛra u taara se an ma an daga yɔrɔw bɛɛ la ne de fɔ ko an de kan ka taa ɲini comme an ma taa ɲini olu de nana ɲini o tɛ ɲɛdɔnna ye ɲɛdɔnna don ko n'a ta ye ma nɔgɔya u bolo wa min yɛrɛ fana kɛra fɔlɔ n'u ye gosili kɛ mɔgɔw b'u boli b'u kan t'o bolo sani n'u ye gosili kɛ an fana b'u jaabi n'o de bɛ kɛ de a bɛ ban o ye tiɲɛ o dɔrɔn de y'a solution ye o la mɔgɔ tɛ fara o kan bilen mɔgɔ tɛ fara o kan dɔw bɛ bɔ o la olu yɛrɛ b'a fɔ a sisan diya wuli wulila dɛ a tɛ kɛ an hakili la mun na o tɛ yen a kan ka kɛ ten de a kan ka kɛ ten voilà donc an b'a fɔ sisan su ye hali minisuma ye gosiliba min kɛ a bɛ lɔ minisuma tɛ deli ko ɲɔgɔnnaw kɛ o parce que digi kuru la o min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Jafara bɛ fana a kɛra ye voilà u gosira finitigi n'u gosi ye n'o bɛ k'u la u bɛ na bon a bɛ siɲɛ 5 6 ɲɔgɔnna bɔ kɔsa in na finitigiw dan kariw la kosɛbɛ hakili la o kan ka to sen na u ye jan bila ye an b'o faamu mais u nana sɛgɛrɛ fan ka sigiyɔrɔ la hali jan dɔw danna an ye an dan olu ma ayi an ka fɔ jan o ye janfa ye mais kana sɛgɛrɛ fan ka yɔrɔ la kɔni o kɔni ye ɲɛdɔnna ye voilà an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka finitigiw lakana ala ka halisa hakili ɲuman di ɲɛmaaw ma u ka finitigi ninnu senkɔrɔma don kan ka min kɛ n'o ma kɛ u k'o kɛ a bila yan nɔ ayiwa o bɔlen kɔ sa ko Jine kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko sogo tolilen b'a la ka feere yen nɔ o ko sogo cɛnɛ b'a la ka feere eredokoma min bɛ kuma makoɲɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale y'a jira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ a ko la coronavirus bana b'a la ka cayali min kɛ sisan a ko jamanadenw ka kunbɔnko la de don a bila nan ayiwa ala k'an kisi amina journal ninnu tɔgɔ ye kabako Faluɲɛ Burama ale n'a ka kobaw a y'a jira k'a fɔ ko binkani wale dɔw de don wa wala an ka mɔnɛ bɔyila de don o y'o ɲininkali tɔ bɛ kɛ ko sabula ko Yusufu Tarawele bin taara kɛ ale kan Maɲanbugu faso kanu la ka ni kɛnɛ karaba wa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ka taa ni a ka tile sɔrɔ kɛlen bɛɛ lajɛlen y'a bila yen min bɛ tali kɛ Gabriel Ture fana na o ko sifin dɔ min si tɛ tɛmɛ san 40 kan bila yen o ko ale kɔni sara sira kan o ka sababu kɛ ko a falen kun don kosɛbɛ ɲɛnamini fura ninnu na bila yen est-ce que an b'a fɔ ala ka hinɛ
te yɛrɛ su fa ya yɛrɛ su ko ni bi yɛrɛ ayiwa ala k'an kisi ni ko ala kana maa don ni ko ninnu de la amin ya rabbi ni donna la kuma ka ca a kuma ka jɔn awɔ kayi ni kiɲɛba cɛ o ko bamanci 16 jate k'u ye sira da kari dɔw ɲɛ ani fo ka taa se arabukati kelen ma o k'u kɔni ma filani toro ko sen fɛ wa k'u taara ni sefa wari 10,000,000 jate la hawla la ni nun jara o b'a dabila a tiɲɛna fɛrɛ ka tun ka tigɛ a bila ye le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Amnesty International y'a ka san dantigɛli gafe yira kunnafonidilaw la kunun ko wa k'u y'a yira k'a fɔ ko dantɛmɛni wale kɛra jɛkulu marifatigiw ni jamana finitigiw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana camancɛ la min yɛrɛ fana tali kɛ wasa lakanako ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ko o ni mɔgɔw ka jateminɛ la a ka wusa camancɛ fanga ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ wasa ko ka se ka lakile ayiwa gafe mun tɔgɔ challenger ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko baara minnu kan ka kɛ pɔn 4nan kɔnɔna na pɔn 4nan min Bamakɔ ko a ɲinina minisiri Magafili Dabo fɛ ko fili minnu bɛ baara la ko a ka olu lakile bɔlen kɔ sa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ te Ashura lahalaw la yira k'a fɔ ko min man ɲi k'u ka u ka nimero hakɛ min man ɲi ko sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ dɔw fana kɛra jɛkulu sɛgɛsɛgɛlikɛ kulu dɔw fɛ kulu 3 ɲɔgɔnna olu y'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ te in na a bila an dan awɔ min bɛ tali kɛ Dr Fanta Sibi n'ale ye kɛnɛyako minisiri ye ale y'a jira k'a fɔ ko malidenw kan ka min ladege o ye fifi ɲɔgɔnna de ye walasa ka se ka dɛmɛ don an ka jamana fanga ma ni waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ ni sɔgɔndɛli n'a kunnafoni teliw y'a bila yen diŋa fan bɛna lajɛ ka an don kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ ko la tubarikalla bamanan dɔrɔn bɛ taa ne ye Bamakɔ ka yaala ni dɔɔnin bɛ ɲininka yɛrɛ fɔlɔ aw ka député kɔrɔ to tɛ Famolo Kulibali la mais i t'o kalama dɛ ale ni Dosolo Traoré tun ye Kolokani ka député fɔlɔ ye awɔ Famolo yɛrɛ fa tora kasara senfɛ ka surtout san 29 na naam donc Famolo Kulibali donc olu de y'aw ka député Gale comme i ko bamanankan na an bɛ taa aw ka dugu la Gale député Gale Mbɛdɛ dɔ b'a tɔgɔ la Mbɛdɛ dɔ i bɛ Mbɛdɛ dɔn comme i ko an ka bamanankan fɔ Mbɛdɛ i b'o dɔn i bɛ yɛlɛ o la Mbɛda i b'o dɔn o tɛ Siraba ya bamanankan na an b'a fɔ Siraba bamanankan na mais bamanankan yɛrɛ o b'a fɔ Mbɛda mun de bɛ yɛlɛ n bɛ fɛ k'a fɔ n'i ko ka kɛ bamanankan yɛrɛ maa caman t'i faamu bi maa caman t'a faamu maa caman t'i faamu bi donc n k'a kɛ kɔrɔbɔrɔ bamanankan ye a kɛ Bamakɔ bamanankan n b'a kɛ kɔrɔbɔrɔ bamanankan ye o de la donc Siraba dɔ b'a tɔgɔ la Bamakɔ i b'o yɔrɔ dɔn o di Famolo Kulibali hakili bɔra yɔrɔ in kɔ o di Famolo Kulibali a filɛ nin suguba la centre commercial la immeuble Tombouctou kɛrɛfɛ immeuble Tombouctou sira mun bɛ tɛmɛ a da la o de ye o di Famolo Kulibali bon Famolo Kulibali y'a fɔ cogo min na école karamɔgɔ de tun don ale tun ye député administration ale de ye député bɛɛ ka dɔgɔnin ye si kɔnɔ k'a kɛ député ye k'a sɔrɔ a si bɛ san 26 la donc k'a to o la ka taa ci la jamana tɔgɔ la avion binnen Maroc donc ale yɛrɛ su bɛ Maroc ka silamɛ kaburu la Seleso la Maroc ka silamɛw ka Seleso ale ka sele bɛ o yɔrɔ la comme i ko an ka bamanankan fɔ n bamanankan fɔ bamanankan bi e mun de wele Seleso o de ye kaburuso ye sele o ye kaburu ye bamanankan na bamanankan tiɲɛni na Bamakɔ ta tɛ dɛ o y'a yɛrɛ de voilà n b'a fɛ aw ka bamanankan girinma na ne ma de bɛ se bamanankan na i ko tɛ yan e yɛrɛ ko tɛ a y'a daminɛ donc ale ka donc avion binn'u ye donc Maroc jamana la k'a ta k'a su dɔ Maroc ka silamɛw ka kaburu la Modibo Keïta yɛrɛ taara fo ale ka su nɔfɛ ka taa Yejuru voilà donc o de kama pour que ɲinɛ kana k'a kɔ Modibo ye sira da a tɔgɔ la u b'a fɔ Lari Famolo Kulibali a filɛ suguba la u b'a fɔ centre commercial ni waati na immeuble Tombouctou sira mun bɛ tɛmɛ a da la lycée dɔ fana jɔlen don a tɔgɔ la Famolo Kulibali de Kolokani u jɔra a tɔgɔ la Rue Dakar Rue Dakar ani Sunjata ko ayi cogo di d'accord n'i taara fɛn Katobomba kɔfɛla la olu ta ye Rue Dakar Rue Sunjata
un peu du Mali. Moussa Keïta, allait de Kouroukanfouga en 1990, quoi, tourna Nyami Djigono. Allait de Togodi, l'empire du Mali, allait de au Serabi Olfo Badjana. Il t'a poudrière fait. Deuxièmement, mon poudrière. Deuxièmement, la place Fitinibé, ni bien l'Assemblée président Koros Fofé. C'est Nyata Keïta. Ah, d'accord. Avec Badjana. Donc, au fond, on a Ribrier de l'île, bolon. Ni tara sukubala, suku tchitch. Bolon folo mou ta marché légumes là. Au bolon de ribrier de l'île. Ah, d'accord. Au ribrier de l'île, ta marché de légumes fait. Au ribrier de l'île, on va faire un centre commercial. Général Billet de l'île, il était un administrateur colonial français, gouverneur du Sénégal de 1876 à 1881. Donc, Sira Toumba Tawalaya. Rue René Kaye. C'est ça, à Kara Rikaraye. Abora René Kaye la. Abora René Kaye, oui, à Kara. C'est ça. Allez vite, mais à la Kata, faux, chambre de commerce, Nika Semeriba, monument. Au de rue, Bako Folotunieri, René Kaye. Et avant, tu vas vous nazara, mon nan exploita Euroflé. Car sur le tout me naviguer là, tout me tu vas vous naviguer. Allez, quel est le master moto que c'est qui a sur la mafa? Kasi kata France ka livre sebe ala ka voyage ka donc rue René Kaye o de rue Baba Diarra c'est ça ni watin donc to ka to o le ato da René Kaye la voilà ya famu rue René Kaye maintenant metani place de Bamako rue avenue Modibo Keïta e bo yoro non o te ka bo mi sera mitme pemini ministère de relations tie mun biteme foyer des métis cro en dispensaire de fonctionnaires cro mais comment vous voyez bien et comité d'éducation au des foyer des métis cro nazara tumbeya ou y a des oulu de musoro amba de balomuto fait au den de bitamara au sokon dimanche bu ko ka fini do ka tane église bala donc au des foyers permis siège biromina c'était le discours fait banana et bitay fora que au rôle au fana ko roman bo fo mo donc bolo mbe o Sénégalina katabla fo banque BDM pont koro patron o de avenue Moriboke folo tumba fo mo avenue Bonjour des Sports o de place de Bamako mo tumbe Bonjour des Sports monument be indépendance ta wat mine de yo mubi et mba dameni si ça va fo du peuple abibo ortem Sénégalina ba wonida kateme Yota la kateme dans le beau serodo. Voilà, au des boulevard du peuple. C'est un anglais mon gars. Veni Marafal Joff. C'est un yo parce que voilà, kani kala. Amba continue mouillé. Aveni Modou Konaté koni bodo. Cela me boit faire ni ministère de l'élégation ni Carrefour des jeunes tia. Foyer des jeunes en club Soudan. Mon avis mi to ko ro fo ni ko fo mi ko ro fo parce que ko yelo na fo mo gado donc club Soudan après le club sport Niger après le club sportif des jeunes du Mali maintenant Carrefour des jeunes o de atowe donc sera mo metemo luni ministère kata teme anga bar Mali korofe kata bla rompo gondol la o de Avenue Mamadou Konaté. Mamadou Konaté, c'est le président fondateur de l'USRDA, homme politique malien né à Kati. Voilà, un grand homme politique malien. N'est-ce pas? Donc, Mbo sera au foyer bidron. Peut-être que Chien Rambi sera au foyer pour que Kaseka Bomoko sera au Baoudo. Ou Togo Koro, ou Togo Kura. Faut écouter. On n'y ne veut pas foyer bi. Donc ni bi ala bon ni ye wule je kile je kala je kosobe ne la sonama fleli ko jugu o de bi ke iba ke bi ke buya o tien ni ne bi ala ni ne sere mu ne be njoka fle kosobe ka sebe ka miri on fana na foye donc ma chama ni a fo ni sere sa ni konku kala ma chama ta soro o tien go tien ma chama parce que mo ti sebenige on ti sebenige o ti sebenige o tu korosi ba ke fana mo bu tebe sere la mo ta jete o tien voilà mba fo yi Traoré jité kambe donre